Coucou les amis, chers abonnés de Mali Kounafini TV. Obladjere len nyantuma, bismillah bi en micro trottoir numéro wéré keneka. Ina fa ba kala mato komina, ameto rabo, ame nyingal ke mo golo ko aklina fo actualité ko doka. Anga bi sujet o te do wéré ore aklina jume baba nyame ka arrestation ko ga ina fa be ba kala mato komina arrêter la komina. Ameta ame mo gonye nga bladjere le mi aklina fo donc restez connectés, c'est parti. Bon, a y'a da don kuma min na a daduna kuma tɛ fɔlɔ parce que anw fɛ yan bonya bɛ yen bonyamasegin bɛ yen komi mandenkaw b'a fɔ cogo min na bonya bɛ yen bonyamasegin bɛ yen adamaden f'i k'i bɔkolo dɔn ne faw ma sɔn nin ma ne bɛnbakɛw ma sɔn nin ma olu bɔra nin de la olu ma nin kɛ ma b'u danbe kɔnɔ jeliya tɛ mɔgɔ fili i danbe ma an fɛ jeliw ye ɲɛnikɛlaw de ye olu de ye ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan ne ko bina tiɲɛ u b'a dala bɛn mais n'a fɔra k'ale yɛrɛ tiɲɛni bolo kan fo ka taa se mɔgɔ kelen tɛ mɔgɔ fila tɛ a bɛ i n'a fɔ ko jamana kuturu a y'o de lagosi n'u b'u ka diinɛ pratiquer u b'u ka diinɛ pratiquer o t'ale ɲɛsirala o b'u ni Alahu Taala de cɛ taa i ta sira fɛ i ka ye ko don mais i ka fɔ ko tɛ fo ka taa se nin ma a m'a kɛ ka ɲɛ bi a m'a kɛ ka ɲɛ sini mɔgɔ mana musala k'a fɔ a ye o y'a nɛgɛ a ma ɲuman kɛ donc ni sanction min kan ka ta a kama o sanction bɛ ta a kama o ye wajibi de parce que fɛn o fɛn n'i m'a corriger a tɛ bɔ dugu la donc n mana fɛn fɛn kɛ i kan ka corriger de a ye ko kolon de kɛ nin donc a kan ka corriger k'a yira a la k'a fɔ ɲamakala da donna ko tɛ ninnu ye ɲamakala ka kuma tɛ nin ye ale kan ka kɛ ɲɛlikɛla de sira o sira bɛ na a kan ka ɲɛni sira de dilan mais a ye nin min kɛ nin ye a ma bɛn bi a ma bɛn sini donc komi sariya bɛ yen nɔ a bɛ faamaw de bolo kan donc ne yɛrɛ kɔni ka faamuyali la n'i y'a dan ne ma ani peine min ka kan ka correction min d'a ma n'a bɔra n'a tɛ segin a ɲɔgɔn wɛrɛ kan o de kan ka kɛ donc o la a bɛ to a danbe kɔ parce que a m'a bɔkolow lajɛ kɔtɛ n'a y'o lajɛ nin t'a sɔrɔ an bɛ bi tile min na mɔgɔw ban'u bɔkolow la mɔgɔw ban'u ka du la u ban'u bangebagaw la donc o de b'i bila i bɛ taa fili sira fɛ kɔntɛ bɛɛ bɛ fili o bɛɛ bɛ fili mais a ye min kɛ nin ye fili belebele de n'a bɔra nin na fo ka dugukolo meleke ni ɲɔgɔn wɛrɛ tɛna n'a sɔrɔ donc a k'a dɔn k'a fɔ ko ne danbe ye ne jeliya o tɛ mɔgɔ fili i yɛrɛ ma donc a kɛ ɲɛlikɛla ye a kana kɛ tiɲɛnikɛla ye donc ne kɔni bɛ ladilikan min d'a ma a n'a ka denmisɛnniya a k'a lajɛ a ka mɔgɔkɔrɔba hakili ta a ka gɛrɛ mɔgɔkɔrɔbaw la a ka baro kɛ mɔgɔkɔrɔbaw fɛ a ka mɔgɔkɔrɔbaw ka taabolo a k'o siraw tagama min kɛr'u ka du kɔnɔ a k'o t'o taabolo fɛ a kana bɔ a ka du kɔnɔ ka diɲɛ minɛ parce que diɲɛ bɛ cogo min na bi diɲɛ tiɲɛnen don ala ye diɲɛ dan k'a kɔ don a la a b'o cogoya la a b'a wuli ten mais diɲɛ kɔnɔmɔgɔ tiɲɛna adamadenw tiɲɛna donc a kana t'o ta sira fɛ ne kɔni ne b'o ladilikan d'a ma n'a bɔra nin bolo an kɔni bɛ dugawu k'a ye ala k'a ɲuman bɔ a la correction kɔni ye correction ye mais ala k'a ɲuman bɔ a la ala kana segin a ɲɔgɔnna wɛrɛ kan ala k'a hakili ɲuman d'a ma ala k'a kɛ ɲɛlikɛla ye ala kana kɛ faralikɛla ye ala k'a to a danbe kɔ a k'a bangebaga n'a bɔkolo ala a k'olu lajɛ o ye ne ka kuma ye k'a se bamaɲa min ma donc ala k'a ɲuman bɔ a ko la mamadu kanu kama sallallahu alaihi wasallam bamaɲa min fɔ a ka kuma fɔta tɛ parce que ka tila ka n'a fɔ k'i bɛ manamanakan sugu dɔ fɔ a bɛnnen tɛ a bɛnnen bɛ bɛɛ la fɔ e yɛrɛ bon ale ye denmisɛnnin ye fɛngɛ kojugu o de bɛ cɛkɔrɔba dɛgɛ ɲɛ kojugu o de bɛ na ni fɛngɛ n'i nana ka n'a fɔ k'i bɛna kuma sugu dɔ fɔ cɛkɔrɔbaw ni musokɔrɔbaw ma a maɲi an danbe tɛ n'an danbe tɛ min ye dɔrɔn an danbe t'o ye bon il faut pas que k'a fɔ ko ale bɛna to a ka denmisɛnninya ka lanɔgɔ manamanako la o fana tɛ kuma fɔta ye o ye ne fɛla ye bon merci. Bamaɲa min ka ko a ma ɲɛ bi a ma ɲɛ sini Bamaɲa ne bɛ k'a kɛ min yɛrɛ ye a bɛ BJ de nɔfɛ a k'i ɲɛsin fɛn wɛrɛ min t'an ka karamɔgɔw la gosili ye n'i ka jamanadenw la gosi mɔgɔ wɛrɛ b'o la gosi donc o man kan ka digi i la quoi ani min ka kan ka kan faamaw k'a da kan yaasa siɲɛ wɛrɛ mɔgɔ wɛrɛ kana segin a ɲɔgɔnna wɛrɛ kan.
ni sɔgɔma ou bien a ni tile ala ka ni sababa bɛɛ Baba n y'a mɛn i ye bɔli dɔ kɛ réseaux sociaux sanfɛ a kumana n y'a mɛn ko a ye dɔnkilida bɛɛ dabila ka fɛn bɛɛ dabila k'i ɲɛsin diinɛ ma o ye fɛn ɲumanba de ye donc an bɛ ala deli ala ka a ɲɛsin ala ma ka dusukun saniya ka limaniya d'a ma bon a ye fɛn min fɔ ne ka hakili la an bɛ jamana min kɔnɔ yan maa si balilen tɛ diinɛ min ka di i k'a kɛ on parle de laïcité bon laïcité tubabukan don mais bamanankan na o kɔrɔ de ni diinɛ ye mɔgɔ min ja i k'o kɛ mais bɛɛ bɛ se k'i ka diinɛ kɛ quoi mais mɔgɔ si kana dankari mɔgɔ ka diinɛ na bon ne kɔni fɛ adamaden bɛ fili ka i kɛra cogo cogo n'i bɛ dumuni kɛ i bɛ ji min i bɛ fili donc ne kun ka jate la a masaw bɔra ka yafa deli kɛ ne ka jate la o ti wasa kɛ quoi mais a kun ka di ne n'a yɛrɛ de tun bɔra réseaux sociaux sanfɛ o kɔfɛ ka tila ka woro tigɛ ka taa ka excuse présenter ne hakili la an bɛ jamana min kɔnɔ hinɛ jamana de don diinɛ jamana de don donc ne kun hakili la min tun y'a sɔrɔ o kun tɛna sɔrɔ mais hakili la ale bi an ka jamana in kɔnɔ yan o de bi yan bɛɛ bɛ fa la bɛɛ bɛ ba la a kɛra cogo cogo ɲɛ bi sɔrɔ a la ala ka ji ka a fura ye jisuma k'a fura ye. Aïwa, j'espère que aw ye faamuyali caman sɔrɔ an bɔla ka mɔgɔw ɲininka maaw y'u hakilina fɔ mɔgɔw kɔni hakilina tɛ jɛ ka kɛ kelen nka j'espère que aw fana ye aw ka tɔmɔta tɔmɔni na aw fana bɛ se ka hakilina sɛbɛn commentaire la et puis a kana ɲina ka abonner ka aimer et puis ka partager ni ne bɛ dan sigi aw ka bi micro trottoir la min présenté par Mariam Diallo à la technique Salimata Sogodogo aw kan bɛ ala ɲɔgɔn wɛrɛ ma inchallah.